marsi kalo tile mugan fila sanba fila ani mugan ani fila kunnafoni bakuruba minnu bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na n ye taa kumasoba kɔnɔ dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna na Goodluck Jonathan n'o ye CEDEAO ka ciden ye a tun bɛ an faso kɔnɔ ni maaw ye ɲɔgɔn ye kumaw falen na u ni ɲɔgɔn cɛ nka hakila anw jɔlen bɛ yɔrɔ min anw ko min o ma kɛ olu hakilina ye CEDEAO yɛrɛ ɲangili a bɛ sariya kɔnɔ a tɛ sariya kɔnɔ an delila ka Mohamed Ali Bacili ɲininka CEDEAO ko in na ko Mali ka sɛbɛnfurala dɔn ka CEDEAO ka attaquer fɛn min ye sariya sobaw ye Mohamed Ali Bacili ale b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na an bɛna kuma o kan balimaw marisi kalo tile 8 o ye musow ka don ye n'o ye 8 mars ye sibiri don c'était des enfants maaw tun bɛ u ka 8 mars la anw ye maa ci n'o ye Ablaye Kanta ye an bɛn'o lase aw ma ka fara fɛn min ye Lafiyabugu ɲaman terejugu in ye an b'a fɔ o ma ko Kilimanjaro an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna na fɛn min ye ozone ye an ka jamana ɲɛmaaw de taara ka taa maa wɛrɛ wele ka na anw ka ko ba anw ka nɔgɔ cɛ ozone dɛsɛra jamana kɔnɔden minnu bɛ ozone bolo baara la u bɛ kalo 6 la fo kalo 8 u m'u sara o sɛgɛn bɛ an balimamusow n'an balimacɛw kan nka anw bɔra bourse du travail la dɔrɔn anw taara ka taa ɲamanton yen ka taa ɲininkali tɛnku an baw ni an kɔrɔmusow n'an balimamuso minnu bɛ ɲaman cɛla yen ani fana voirie ka maa min bɛ ɲaman in kɔlɔsi an ye kuma galamanin tɛnku olu da la a bɛ n'u bɛɛ lajɛlen lamɛn ɲɛta kumaso kɔnɔ Mali ani Russie u ka jɛɲɔgɔnya daminɛna bi de wa a daminɛna bɛ san 50 san 60 bɔ an sera maa dɔ ma a y'a ka kalan kɛ Russie la ale yɛrɛ tun bɛ kalan kɛ sɛbɛn n'o ye bourse ye k'a di maliyɛndenw ma a dɔw yɛrɛ bɛ journaliste la bi an sera ale ma an y'a ɲininka fɛn min ye le vieux Sissoco ye Russie ni Mali cɛ bolodi ɲɔgɔnma a ka ɲɛ wa nafa jumɛn bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an bɛn'o lase aw ma kumaso kɔnɔ bi ka fara fɛn min ye kununko kunna sini kari ye kuranɛ jiginba kɛra Kabala o kuranɛ jigin kɛnɛ kan Kabala fɛn min ye 7e promotion minnu bɛ kuranɛ durusi olu ka bɔli hakilila bɔli a jɛkulu in tɔgɔ dara Ablaye Koyita de la Ablaye Koyita tun bɛ kɛnɛ kan anw yɛrɛ ka président n'o ye Fode Tunkara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ani kalanso in ɲɛmaaw o kɛnɛ kan Basila tun bɛ yen Seydou Kulubali tun bɛ yen ani Amzawo olu ye fɛn min sɔrɔ o kɛnɛ kan an bɛ n'o fana lase aw ma fo ka fara jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye Coged Mali ye o ɲɛmaa ye Modi Sidibe hakili jakabɔ jɛkulu don denmisɛn biɲɛkɛnɛw don u fana kan k'u ka kumakan nabɔ jamana joli la an ka bi mɔgɔ welelen ye mɔgɔ bisimilalen o ye Modi Sidibe n'ale o tɔn ɲɛmaa ye a hakilina ye mun ye CEDEAO ko la Mali bɛ cogo di bi gɛlɛyaw bɛ cogo di embargo Faransi ni Mali CEDEAO a y'i da don la maa hakili juru carilen don ale de kɛra an ka mɔgɔ bisimilalen ye sɔgɔmada in na balimaw ninnu de ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ɲini ka fara aw kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ lase aw fɛ Ibrahim Diallo Thiou Eri Kafre Juru Amza Sidibe bi ta ye filako ye bi journal ka di balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba aw bisimila an ka kumaso kɔnɔna na inchallah jama sigin bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na Mbale masila malo anga miri doni dugu je o je saya na do wauna Mbale masila melo beki miri doni dugu je o je saya bi do dauna Mbale mumini jama anga miri doni dugu je o je saya na do wauna o kuntene nege nyitan ni sabawati
saya bidodona ani kunnafoni sɔrɔ saya bidodona angundigi fɛn saya yotuna an ka premier ministre kɔrɔ saya yotuna an ka ministre de la défense kɔrɔ saya yotuna an ka jɛmu fanga tu tigɛbaga don ka da ka tun bɛ adama association na olu de adama dilan ka sigi sen kan n'o ye Ismaël Boubaye Maïga k'an taɲa o fana kunnafoni radio ɲɛta kɔnɔna la yan bina tuma min n y'a fɔ aw ɲɛna nɛgɛ ɲɛ 13 waati kunungo anw fana ye nɛgɛjuru banban ka an basuruma mɔgɔ caman wele ko tiɲɛ tuma radio ɲɛta ɲɛma so Sidi Ibrahim Jiri kunnafonidilaw ka fara technicien kan ani radio ɲɛta lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani télévision ɲɛta Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara an ka directeur kan Sidi Ibrahim Jiri ka dugawu kɛ Ala ka banbagatɔ Ala ka dayɔrɔ sumaya Ala ka saya k'a ma lafiya ye a ye jɔyɔrɔbaw kɛ jamana in kɔnɔ Ala ka saya k'a ma lafiya ye n bɛ hakilila jigin kɛ ka fɔ fɛn min n ka kuma ɲɛbila la n y'a jamu fanga bi o ye 22 mars ye civil o bɛ kɛ 26 mars ye o 26 mars san 1991 a sɔgɔma bourse du travail la Ismaël Boubaye Maïgaw Alpha Omar Konarew Amidou Diabatew professeur Yoro Diaktew maître Muntaga Tall Bakari Karambe Ala ka hinɛ la professeur Malamine Traoré Ala ka hinɛ la Jimondi Dambelew Bintou Maïgaw Madame Sikatou Sow o 26 mars sɔgɔma ninnu bɛɛ la ni cɛba ni musoba ninnu de tun bɛ bourse du travail la wa tɛ se ka jɛmu fanga kɔni kuma fɔ ka ɲina Boubaye kɔ bɛɛ hakilila jigin kɛ san 1980 ani 8 ale de ko assemblée nationale kɔnɔ ko monsieur le président a tun bɛ ka kuma Musa Traoré de fɛ Ala ka hinɛ o fila bɛɛ la a ko président Mali sɛgɛnna école karamɔgɔw u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ taa fa mun fɛ sisan ko tellement juru cayar'u la dɔw muso yɛrɛ b'a k'u furu sa u tɛ balo sɔrɔ sara tɛ sɔrɔ monsieur le président o don de a y'i kanto ko kanja dan kanja Ami Koyita dan Ami Koyita masilɔn jɛman b'a la assemblée nationale kɔnɔ Bagadaji o y'a sɔrɔ Musa taara k'o ka ouverture kɛ démocratie la o kɛra an ɲɛna Bamakɔ yan o tuma i tɛ se ka jɛmu fanga fɔ cogoya si n'i ma Boubaye fɔ ale tun bɛ adama association na organisateur ba tun don baw hakilila jigi n fa bara Sissogo fɛ yen commune 1 na hakilila adama sigira sen kan don min u ye yirijo minɛ k'a turu ka ji k'a kɔrɔ Bakari Kɔnibaw ani Boubaye ninnu olu de adama yiriju turu n fa mara Sissogo ka da la o tuma jɛmu fanga tɛ se ka fɔ ni an hakili ma jigin n'an m'an kɔrɔkɛ in n'an m'a tanu ka fɔ ko jɛmu fanga a don kama a ye ɲɛsin a bɛ Musa assemblée kɔnɔ a kumana Musa fɛ Musa tun bɛ se k'a minɛ k'a don kaso la a don kama cɛ tun man ca dɛ mun b'i ɲɛ waga Musa Traoré ɲɛ la k'a fɔ a ye jamana ɲɛma jamana ka gɛlɛn école karamɔgɔ tɛ sara sɔrɔ maaw sɛgɛnna an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ mun kɛ tugun a y'o jɔyɔrɔ a y'o fɔ o don cɛ tun man ca dɛ bɛɛ tun tɛ se k'i ɲɛ jɔ Musa Traoré ɲɛ la assemblée nationale kɔnɔ a don Musa bɛ fanga la k'a fɔ ko i ye nin kuma in fɔ Musa ye ko jamanadenw sɛgɛnnen don n'i ma taa a tɔ ɲɛfɔ tɔw de n'i bɛ taa a tɔ ɲɛfɔ kida la nka a y'o kɛ Boubaye y'o kɛ o kɛra anw ɲɛna yan o tuma ka tasi bila k'a ma somɔgɔw
a furumuso a dɔgɔnin n'o y'an ca kɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Cɛgun Bube Mayiga ye duwawu kɛ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala k'a u mɛn ka saraka bɔ a ye nka Bube waati min na san 2000 ani san 18 jamana ɲɛma kalafili tako filanan na i bɛ ka fanga kɔnɔ a tun ye kuma ta fa y'i kanto ko maaw ka t'u ka kalafili sɛbɛnw kɔni t'u nɔfɛ hakililajiginw don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Bube Sumayɛli Bube Mayiga an ka lamɛn hakilila min ye n bila la a y'an sigi ka jateminɛ kɛ an ko n ko jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an mago bɛ mɔgɔ la min bɛ jamana dɔn fɔlɔ mɔgɔw dalen bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ ta hali ni aw tɛ bɔ yɔrɔ kelen hali ni aw tɛ kulu kelen kɔnɔ mais ka se ka bɛɛ ta n'i bɛ se ko min na i ka se k'a kɛ jamana ye mɔgɔ min bɛ se k'a to fana an bɛ jamana de bila ɲɛ an bɛ ko o ko la donc an ko n ko o la a n'a bɛ jɛ an ka jɛ ka fanga ɲini pour que sini ani bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hali n'an ka yɛrɛ sini hali n'an ka yɛrɛ bi hali an ka jɛ gagnera bi faut que sini ani bɛɛ ka bɛn parce que problème minnu b'a ɲɛ mɔgɔ kelen tɛ se k'a ɲɛnabɔ parti kelen tɛ se k'a ɲɛnabɔ fo maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ se min na i ka se k'a kɛ bɛɛ bɛ se min na i ka se ka bila o yɔrɔ la donc an hakili la parce que ne bɛ i bɛ ka dɔn bi tɛ n bɛ mɔgɔ caman dɔn fana donc n ka dɔnniya min bɛ a kan n b'a dɔn ni min ye c'est que ni ye minnu fɔ a bɛ se ka kɛ o de kama n ko a ma se ne yɛrɛ ka taa fara mɔgɔ wɛrɛ kan k'a fɔ ko n fana bɛ kɛ candidat ye ou bien an ka parti kɛ candidat n'an ye président kelen sɔrɔ min bɛ se k'o kɛ an ŋaniya ye min ye c'est pas la peine que an ka kow caya quoi o de la an farala ɲɔgɔn kan bon ne hakili la n'an farala ɲɔgɔn kan ka Mali bila an ka fɛnw bɛɛ sanfɛ an bɛ se ka taa ɲɛ quoi voilà o de don voilà bon n b'a fɛ ka min fɔ fɔlɔ bɛɛ ka cɛ ka carte ta parce que n'i y'a mɛn i bɛ voter c'est que carte de ta et puis bɛɛ ka taa voter bɛɛ ka voter mɔgɔ min ka di ye mais bɛɛ ka voter parce que sini ni ko ma kɛ a ɲɛ ma i tɛ se ka fɛn fɔ n'i ma voter et bien sûr ne ŋaniya ye o ka fara an kan pour que an ka se ka gagner mais an ka gagner ni mɔgɔ caman ye an ka mɔgɔ caman sɔrɔ o de la fana baara min kan ka kɛ mɔgɔ caman bɛ se ka soutenir quoi o de don quoi voilà et puis an ka campagne kɛ a ma se mɔgɔw ka ɲɔgɔn neni a ma se mɔgɔw ka ɲɔgɔn libu parce que an tɛ se ka fɛn min bɔ c'est qu'an bɛɛ ye maliyɛn ye quoi bi bɛ yen sini fana bɛ yen donc an ka hakili to sini de la voilà c'est ça o de don quoi merci bien. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. n balimaw CEDEAO ka fasamaciya an ka faso Mali nɔfɛ anw dun ye a jira CEDEAO la k'a fɔ ko sigikafɔba min kɛra n'a bɛ ɲini ka kalo 3 kalo 4 bɔ san jamanaden fanba bɛɛ ko k'a fɔ ko kalo 6 ko fo san 5 hali ni san 5 tɛ nka an ka jamana faamaw bɛ jamana kɔnɔdenw olu ye fɛn min fɔ ko o de lamɛn n hakili la faamaw bɛ sanfɛ u t'u yɛrɛ u bɛ jamana kɔnɔdenw de ye jamana kɔnɔdenw miirina a n'u hakilina ko o ta o de kɛra sigikafɔba in jama fanba ko n'i y'a sigi 100 sigi la 98 bɛɛ ko kalo 6 ko fo san 5 da kan danaya tɛ politiki mɔgɔw ni jamana kɔnɔden fanbaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka CEDEAO ye ɲangili min ta o ɲangili k'a tɛ sariya kɔnɔ a man kan ka kɛ Maître Mohamed Ali Bacili a ko an ka sɛbɛnna don a don kama ko ka CEDEAO ko ka lase bɔgɔ jɛnnen quoi Mohamed Ali Bacili sariya tigilama don ma hakili juru carilen don a ye minisiriya kɛ kabiri jɛmu fanga nana san 1991 a ye directeur de cabinet kɛ a ye ambassadeur kɛ a taara maaw sɔrɔ don Rwanda Mohamed Bacili hakilina ye fɛn min ye nin ko in na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. CEDEAO ye Mali ɲangi CEDEAO ko Mali ma k'u y'u ka frontières datugu k'u tɛna an bara
avion tɛ bɔ o bara ka na an bara u bɛ sira tigɛ an ka marchandise la u ka marchandise tɛna an ta tɛ t'u bara hali u donna an ka wariko la k'an ka wariw siraw lajɔ o ye faransi ka dɛmɛ sɔrɔ o kɔnɔna la ka se ka faamuya sɔrɔ CEDEAO la fo maliyɛnw k'a kɔrɔ fɔ i bɛ CEDEAO fɔ maliyɛn 100,000 a tɔgɔ kɔni u b'a dɔn mais mun de don a yɛrɛ sigira cogo di a sigira mun kama mun y'a sariya ye ni o de b'a kɛ a ka kumakan bɛ bato ou bien a tɛ bato CEDEAO ni a sigira tɔn fɔlɔ mun nɔ la o tɔn in ma ci o mais a nafa banna a bilara a yɛrɛ ma a sigira o ye CEAO CEAO o de ye an ka farafinna tilebi fɛ o jamanakuluw ka tɔn tɔn in ma ɲɛsin kunkilenna la dɛ a ɲɛsira jamanaw ka tɔnya la dɔrɔn jamana dɔw donna a kɔnɔ tubabuw ye farafinna tilebi yanfan jamana minnu mara olu dɔrɔn de y'o tɔn sigi o sigilen kan wɛrɛw bɛ fɔ farafinna tilebi yanfan fɛ farajɛkanw na tubabukan bɛ yen angilɛkan bɛ yen pɔrtigɛkan bɛ yen nin bɛɛ bɛ yen o jamana tɔw ko a farafinna tilebi yanfan fɛ sigi aw n'aw tubabukan fɔla jamanaw anw gunnen bɛ ɲɔgɔn na n'aw ye jɛkulu dilan o tuma aw b'anw sen bɔ o jɛkulu la o tɛ farafinna tilebi yanfan ye dɛ o kɔni tɔ kɛra tubabuw ka marakɔrɔw ka jamanaw ye Ghana président Nigeria président olu wulila u ye tɔw kuma ɲɔgɔnya Bamako yan u nana ko ka CEDEAO créer CEAO o de tun bɛ yen CEAO o banna a kɛra CEDEAO nin kɔrɔ ye mun ye nafa an kana kɛ jamanaw ka tɔn ye dɛ an ka kɛ an ka jamanadenw ka nafa sira ɲiniyɔrɔ ye communauté économique an ka jɛ sɔrɔ la nafa la an ka jɛ sigi o de ɲinini kan an ka jamanadenw ɲɛ aw ta y'a politikelama ye CEAO an ka jamanadenw hali ni politikiw tɛ kelen ye u ka yiriwali kɔni nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na u ka sɔrɔw ɲɔgɔnlen bɛ ɲɔgɔn na donc an ka sira labila u ka se ka sɔrɔ kɛ o kɔnɔna na sigiɲɔgɔnya kɔnɔ an ka sira labila u ka se u yɛrɛ damaw ka taama ka sɔrɔ ɲini u ka sɔrɔw ka se ɲɔgɔn ma u ka wuli ka sira taamaw kɛ ka se ka sɔrɔ sɔrɔ donc tɔn in a mana sigi politique kan dɛ a sigira ko ka jamanaw sɔgɔ ɲɔgɔn na u kana se ka fara ɲɔgɔn na a jamanadenw bɛɛ ka wuli k'u ka sɔrɔw ɲini cogo kelen na jamana in bɛɛ kɔnɔna na jamana frontière kana kɛ baliko ye u ma u yɛrɛ ka taama kɔnɔ frontièrew kan'u sɛgɛn n'u bɛ wuli ka taa visa kow ni fɛnw u ka n'u ka jamana carte d'identité ta dɔrɔn i ka taa n'a ye Lomé i ka taa n'a ye Abidjan fo i kana y'a la hali visa kana ɲini a la CEDEAO sigir'o de kan ko frontièrew kana datugu an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a sigir'o de kan dɛ o de y'a laada fɔlɔ ye o de y'a sigi kun fɔlɔ ye n'i ka tɔn sigi ko frontière kana datugu jamana si ka n'i ka frontière datugu i ni jamana wɛrɛ cɛ e ni ala cɛ n'i ye tɔn sigi o kan e bɛ se o tɔn kelen ko n'i bɛ ɲangini k'o la k'i b'a sɛbɛn o kɔnɔ k'i bɛ frontière datugu jamana ye n'i ko ko jamanaw ka frontière ka labila ni mankan wulila i t'o frontière datugu tugun dɛ puisque aw sigira frontière labilali de kan aw sigira de k'a fɔ frontière ninnu kana datugu cogoya si la ko jamanadenw kana sɛgɛn cogoya si la jamanaw ka politikɛlaw kɔnɔ u ka se ka taama u sago la u ka se ka ɲinini kɛ u sago la u ka sɔrɔw ka sɔrɔ ɲɔgɔn na foyi kan'o bali frontière kan'o bali CEDEAO a sigikun y'o de ye o de y'a furancɛ ye ani CEAO cɛ bɛnkan mun kɛra Bamako yan a fɔra de ko CEDEAO jamanaw k'u ka frontière a kana datugu u ni ɲɔgɔn cɛ a ka dayɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka jamanadenw ka taama kana bali frontière ka k'o sababu ye u ka jamanadenw ka sɔrɔ kana bali frontière ko y'a sababu ye a sigikun y'o de ye a laada y'o de ye a kuntilenna y'o de ye a bɛ komi sisan n'i ko k'i ye silamɛ ye a dulɔ tɛ nin jɛnɛya tɛ kɛ i bɛ sariyaw k'a la CEDEAO fana sariya ye nin de ye est ce que i bɛ se k'a fɔ ko ni nin sariya ye nin ye i bɛ se k'a fɔ silamɛya sariya ye nin ye k'i bɛ taa dulɔ min ka taa misiri la est ce que CEDEAO bɛ se k'a fɔ an sigikun ye de frontières kana datugu maintenant ni mun kɛlɛla an bɛ frontière datugu donc u yɛrɛ ka sariya kɔnɔ u ye ɲangini minnu k'a la frontière datugu t'a la kuma t'a la a ma sɛbɛn a kɔnɔ a t'a yɔrɔ si u ye sariya dɔ ta Dakar décembre kalo o tile 21 san 2001 u ye ɲanginiw kɛ o de kɔnɔ o sariya kolo 45 na sanction 3 de b'a kɔnɔ ko
ni ka sariya sɔsɔ ni ka jamanadenw b'a fɛ ka poste dɔ ɲini ko ONU la i ko diɲɛ tɔnbaw la ko CEDEAO jamana tɔw t'i ka jamana dɛmɛ k'o di ka jamanadenw ma o y'o de k'a la o y'a k'a la fana k'a fɔ fana n'u b'i ɲangi u b'u ban u ka tɔnsigi tɛ kɛ i yɛrɛ ka jamana la tugun u t'i ka candidat supporter olu tɛ n'u ka tɔnsigi kɛ i ka jamana la i ka jamanadenw b'u ka tɔn bolofara fɛn o fɛn kɔnɔ u b'u labɔ yen u b'u ka baara jɔ nin de ye ɲangini ye u yɛrɛ ye mun ta ne m'a ta dɛ nin de b'u ka sariya kɔnɔ frontière ko kuma t'a la a ma deli ka don a la a ma sina a kɔnɔ o tuma olu ye o sariya ɲangini u y'a ɲangini frontière ko ye u y'o ta min a bɔra min a bɛ min a dalilu ye mun ye an ka jamana ka kan ka bɔ ni nin kumaw de ye ka nin de sɛbɛn k'a ci diɲɛ fan 14 kɔnɔ ni kɛlɛ mun b'anw fɛ yan ni mun taara an kama a ma ta sariya kɔnɔ a ma ta CEDEAO sariya kɔnɔ donc yɛrɛ sago kɛ b'a kɔnɔ a tɛ bala ne la ne y'o de fɔ tubabukan na o jamanatigi ninnu minnu bɛ t'i sigi ka CEDEAO k'u b'a sariya fɔ u bɛ mun kɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u tɛ sariya bato u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u sago de bɛ kɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka sira tɛ jamana sariya kuma la ni mun ka d'u ye don min o de bɛ kɛ ni mun ko i b'i kankan o n'o cɛ u bɛ ta tiɲɛ o tuma mɔgɔ mun t'u yɛrɛ ka jamana sariya bato olu de bɛ taa sigi CEDEAO kelen in kɔnɔ yen u degelen tɛ sariya bato la donc u b'u yɛrɛ sago kɛ Mali ɲangini a kɛra yɛrɛ sago kɛ ye puisque a t'u ka sariya kɔnɔ a t'a kɔnɔ bi a t'a kɔnɔ sini n'a b'a kɔnɔ u ka bɔ k'a yira an na ni a t'a kɔnɔ i bɛ se k'i miiri i b'a fɔ bon peut-être CEDEAO yɛrɛ m'a ta CEDEAO y'i kanto de a jamana minnu bɛ yan ni anw tɛ se k'a ta aw kelen-kelen na n'aw taara aw ka so y'aw ka frontière datugu aw ni Mali cɛ parce que sariya dɔ bɛ yen i b'a bila i kunna jamana bɛɛ b'a yɛrɛ sago la bɛɛ b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ o kɔnɔna na ni mun ka di ye i b'a kɛ donc a bɛ se k'a f'u ye hali n'anw m'a ta an b'a ɲini aw fɛ n'a taara aw ka frontière datugu CEDEAO bɛ se k'o fɔ jamana ninnu ye mais ni CEDEAO y'o fɔ CEDEAO y'a yɛrɛ sigi kun sariya tiɲɛ n'o ye k'a fɔ frontière kana datugu cogo si la olu yɛrɛ ma sɔn k'o sanction sɛbɛn u ka protocole kɔnɔ mun na u ma mun sɛbɛn u ka protocole kɔnɔ mun na aw b'a fɔ jamanaw ye k'u ka t'o kɛ ni jamanaw fana sɔnna i ko minnu y'u ka frontière datugu Mali la bi o de la ne ko n k'an ka taa tribunal la olu ye frontière datuguli mun kɛ a bɛ ka tɔɔrɔ mun da maliyɛnw kan olu de jo t'o la o an ka taa ɲini sariya bɛɛ b'a fɔ ko n'i ye maa tɔɔrɔ i kɛta kɔnɔ ko k'a ka tɔɔrɔ k'o sara d'a ma k'i bɛ se k'o kɛ Mali ka taa CEDEAO cour la réparation du préjudice u k'an tɔɔrɔli mun kɛra CEDEAO ka a sara an ka gouvernement ɲɛ parce que jamanaw de y'anw sɔsɔ jamana tɔw de ye CEDEAO sɔsɔ Mali ma CEDEAO sɔsɔ hali sini Mali ma sariya sɔsɔ hali sini minnu ka frontière datugu u kelen-kelenna b'a dɔn k'o tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ u kelen-kelenna b'a dɔn k'u ni Mali cɛ bɛnkan mun b'an cɛ jamana ni jamana o t'a kɔnɔ donc n'u ka frontière datugu olu de ye sariya sɔsɔ n'i ye sariya sɔsɔ ka mɔgɔ tɔɔrɔ hali n'i taara tribunal la a bɛ fɔ ko i tɔɔrɔla i bɛ joli ɲini an fana bɛ taa dɔ ɲini kɛ an bɛ taa ɲini an b'a ɲini CEDEAO bolo an b'a ɲini UEMOA bolo o mun sen tɛ CEDEAO la n'o fana nan'i sen don an kɛlɛli la wariko la ni CEDEAO condamnera an b'a condamnation ta k'a ɲɛsin u ma an b'a fɔ aw de y'aw da don a la dɛ BCEAO aw de y'aw da don a la dɛ BCEAO a ye wariko in lajɛ dɛ wariko in de ye ko bɛɛ ye aw y'aw da don a la a y'an tɔɔrɔ a y'an ka wari sara an ka dossier labɛn mani n'i ma fɛn mun ɲini n'i ma tu mun gosi t'a kɔnɔ fɛn dɔn an ka taa nin t'u gosi diɲɛ k'an kumakan mɛn u b'a dɔn ko maliyɛnw fana tɛ kunfɛ mɔgɔ ye u b'a dɔn ko Mali fana a hakili b'a yɛrɛ la a jan b'a yɛrɛ la hali n'a n'i jɛra a tɛ ɲina a yɛrɛ kɔ mais n'an tora nin kuma in na tan an bɛ taa kɔni a ba un tel vive un tel mais n'an tora nin kuma la an ɲinana an yɛrɛ kɔ dɛ f'an ka bɔ ka kɛlɛ kɛ de ni kɛlɛ mun n'a sera n'i m'a kɛ a b'i tɔɔrɔ dɛ an ka kɛlɛ tɛna sera an k'a kɛ a bɛ diya n na a tɛ diya n na o y'Ala ka ko dɔ ye mais an ka kɛlɛ in kɛ parce que a tɛ se ka kɛ kɛbali ye f'an ka ninnu bɛɛ de attaquer ni dossiew ye ka dossiew ladon tribunal la k'a ladon cour de la CEDEAO la k'a yira k'a fɔ minnu jamana minnu y'u ka frontière datugu u si man kan ka kɛ a t'an ka CEDEAO sariya kɔnɔ a tɛ an n'olu fana cɛ sariya kɔnɔ ko o gɛlɛya nana an n'u ka jamana fila cɛ k'u bɛ frontière datugu an ye donc olu de ye sariya sɔsɔ anw tɛ a y'o fɔ hali sini jamana tɔw de ye sariya sɔsɔ CEDEAO kɔnɔ Mali ma sɔsɔ Mali bɛ se k'a yɔrɔ dɔ sɔsɔ a fɔra ko coup d'état kana kɛ ni coup d'état kɛra o bɛ yen mais a ma fɔ ka sanction ye nin ye dɛ nin t'a sanction nin tɛ an tɛ maa dɛmɛla ni nin kumaw ye dɛ an b'an ka jamana de dɛmɛ k'a yira an ka jamana an b'an yɛrɛ dɔn an bolo b'an yɛrɛ kɔrɔ an hakili b'an yɛrɛ la
an t'an yɛrɛ labila maa ka sariya boli cogo jugu kɔnɔ kan tɛ kuma fanga kuma de fanga yira ni jamana tɔw la k'a fɔ an fana ye jamana mun ye an hakili b'an yɛrɛ la donc n'i y'o ko lajɛ a bɛ fɛn dɔ ko fɔ o a bɛ fɛn dɔ ko fɔ n'i y'a ko lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaw minɛ cogo tɛ kelen ye nin ko in kɔnɔ dɛ a bɛ fɔ CEDEAO sariya kɔnɔ ko maa si tɛ se k'i to i ka fanga kɔnɔ k'i ka fanga sariya ba yɛlɛma e ka mandat bannen pour que i ka se ka mandat kura sɔrɔ k'o kana kɛ jamana dɔw y'a kɛ an t'u tɔgɔ fɔ Côte d'Ivoire y'a kɛ Togo delila k'a kɛ La Guinée y'a kɛ o mɔgɔw ma wele CEDEAO la hali tile kelen k'a fɔ sariya sɛbɛnnen filɛ aw y'a sɔsɔ sariya mun sɛbɛnna n'o sɔsɔra o kuma ma fɔ mun ma sɛbɛn o nana boli anw kan a bɛ fɔ ko mun ka girin sariya tɛ s'o ma dɛ a ma kɛ an ka jamanaw kɔnɔna ye donc jamana minnu ɲɛna k'u ka girin CEDEAO kɔnɔ olu b'u sago kɛ fɛn tɛ k'u la n'o tɛ ne ye nin fɔ an bɛ IBK kɛlɛ tuma min n ko minnu bɛ mandat sabanan ɲini olu da man kan ka don Maliko la n y'a fɔ dɛ n y'a fɔ Alpha Condé bɛ fanga la n y'a fɔ Alassane bɛ fanga ɲini na n y'a f'u ye wa hali bi o de bɛ sariya in kɔnɔ a fɔli man d'u ye a man d'olu ka jamanadenw dɔw ye k'an bɛ se u ka faamaw ma an ma se u ka faamaw ma an sera kɛtaw de ma mun kɛra an b'o de fɔ an b'o de ɲɛsin sariya la an bɛ kuma ka kumaw ɲɛsin sariya de la an kan tɛ mɔgɔ ma mais ni mun kɛra an bɛ kuma ɲɛsin la ni e de y'a kɛ i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ n'i m'a kɛ fana c'est pareil an b'a fɛ ka nin yɔrɔ fɔ ka jɛya mɔgɔ ka bɔ a la birifini tɛ biri an kun na bara tɛ don an da la CEDEAO k'o dɔn an bɛ kuma Mali la kun wa an tɛ manamanakan fɔ la an b'olu wele sɛbɛkan de la u kana an jaabi sɛbɛ la n'u ye nin mun kɛ ni sɛbɛ don ni sɛbɛ tɛ ko CEDEAO ka bɔ ka kuma k'u ka administrateur François Brou a ka bɔ ka kuma le président Nana Akufo-Addo a ka bɔ ka kuma kɛ ni Mali ye nkalon de tigɛ a ka fɔ jaabiw b'an bolo sɛbɛnni bɛ yen an k'a fɔ an ma foyi kɛ k'a ye k'a bin an kan an b'o de kɔnɔ CEDEAO sariya so a bɛ CEDEAO sariya bɛɛ kɔnɔ n ye texte min fɔ sisan u ye sariya mun ta Dakar le 21 décembre 2001 ko ni fɛn o fɛn kɛra CEDEAO ni jamanaw cɛ ni fɛn o fɛn bolila jamana dɔ kan n'a ma bɛn i ma k'i bɛ taa ni fɛn o fɛn bolila CEDEAO jamanaden dɔ kan n'a ma bɛn i ma i ka jamana kɔnɔ k'i bɛ se ka taa CEDEAO sariya so la u bɛ tiɲɛ fɔ wa n'u ye kiiri tigɛ kan mun kan jamana man kan ka ban CEDEAO kɔnɔ k'u ka kiiri tigɛ kan bato o de b'a kɔnɔ Côte d'Ivoire élection laban na u ko Guillaume Soro tɛ kɛ candidat ye Guillaume Soro a taara CEDEAO sariyaso la Abuja a ko n ka jamana b'a fɛ k'i ban ko n tɛ kɛ candidat ye an dun ka sariyaw la tant que kaso dalen tɛ n kan tant que n ma nɔ minɛ ka taa n bila n tɛ kaso la fɔlɔ foyi ma ne kiiri k'a fɔ ne nɔ bɛ nin na ni n ko n bɛ n présenté o man kan ka ban o dun bannen filɛ ko n tɛ kɛ candidat ye CEDEAO sariyaso ye kiiri tigɛ u ko Côte d'Ivoire i jo t'a la an bɛɛ bɛnna la k'o kana kɛ an ka jamanaw kɔnɔ o tuma Guillaume bila a k'a ka candidature don wajibi don o droit b'a bolo a ka kɛ candidat ye o kuma jaabi mun taara fɔ Côte d'Ivoire ye Côte d'Ivoire ko an tɛ bi an tɛ sini ni CEDEAO y'o de fɔ o tuma anw yɛrɛ t'a ka sariya bato tugun mɔgɔ minnu ko CEDEAO ma an t'i ka kiirikan bato an t'i ka sariya bato olu bɛ taa wele ka sigi k'u kana Mali janki kuma ka ca dɛ a b'i komi n'i ye zon wele k'a ka taa fɛntigi kiri o kiri bɛ diya dɛ puisque a bɛ dommage intérêt ɲini a b'a fɔ i ka da sɔgɔ tile la ne mɛnna ka sɔrɔ n ma se k'i ka da yɛlɛ i fana ka n dédommagé parce que suɲɛli gɛlɛyara kojugu ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma an balimaw ni maa min ko 8 mars i ko an balimamusow ni an musow ani an baw ni an denmusow o 8 mars kalo bɛɛ de bɛ kɛ a la ka cité des enfants na ɲɛmakɔrɔ muso jɛkulu dɔ ye wele bila radio ɲɛta ma an ye maa mun ci ka taa o ye Ablaye Kanta ye Ablaye Kanta ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn 8 mars hukumu kɔnɔ 8 mars ye an balakaw tɔgɔla don ye diɲɛ kɔnɔna na ka sanga an balaka minnu tun bɛ baara kɛ lamɛrikɛn jamanaw kan kabini san 1870 wagatiw la kabini o don fo bisa laɲini kɛra ni ka nin don kɔfɔlen ka kɛ an balakaw tɔgɔla don ye diɲɛ kɔnɔna na ka sanga o de masa an balaka minnu bɛ n'olu ye karamɔgɔmusow ye n'u bɛ kalan kɛ kalansow la ka daminɛ den 10 tanu
n'o ye zadandenw ye ka taa bila fo lisew la u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye jɛkuluba min n'u ka maɲɛma ye madamu bagayoko ayida kante ninnu y'u ka 8 marisi laɲɛnamaya nin ka bɛn marisi kalo tile 19 ma denmisɛnw tɔgɔlayɔrɔ min filɛ nin ye ɲamakɔrɔka olu fɛ nka nin sigi bonya na karama n'o ye a denbaya ye o tun bɛ an ka kalanso minisiri maɲɛma bolo Dede Usman ale min ka ca ɲɛsinen bɛ kalan ani lamɔ o sabatili ma an ka jamana in kɔnɔna na yan an sera min sɔrɔla ka bɔ nin kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Ne tɔgɔ ye Madame Bagayoko Ayida Kante ne bɛ tɔn min ɲɛma bi o ye groupement des femmes éducatrices n'o ye école karamɔgɔmusow ye k'a daminɛ jardin na ka se lycée ma ani kazi n'o ye association caman faralen ɲɔgɔn kan yasa ka Mali école ko gɛlɛya wuli ani ka Mali kalanko dilan k'a ɲɛ n'an ko ma ko coalition des associations pour sauver l'école et promouvoir un enseignement de qualité au Mali ne y'o fana présidente ye. An bɔra kɛnɛ jumɛn kan sisan? An bɔra conférence dɔ de kɛnɛ kan n'o ye ɲɔgɔnna faamuya dɔ ye ka musow jɔyɔrɔ yira ladamu cogoya la barisa n'i ko kalan ladamu bɛ kalan kɔnɔ wala kalan bɛ ladamu kɔnɔ denmisɛnninw ka ladamu bɛ daminɛ so o fana ye kalan dɔ de ye kalan suguya ka ca an bara farafinna fɔlɔ den dɔgɔmani a b'a ba kɛrɛfɛ ba b'a dege ko caman na ba de b'a fɔ a ye n'i ye dumuni kɛ i ka taa fɔ ko a barika ni mɔgɔ ye fɛn d'i ma a fɔ k'a ni ce kana nkalon tigɛ ba de bɛ nin bɛɛ don den na den san 3 a bɛ jogo tali daminɛ jogo dilanni bɛ daminɛ so o kalan bɛ daminɛ so n'o kun kalan bɔra a la kalan filanan bɛ na kɛ mun ye o ye kɛnɛmala ye ani sokɔnɔna b'a la mɛ kɛnɛmala bɛ fara a kan barisa denmisɛnnin a tɔɲɔgɔnw fana bɛ mara dɔ d'a ma a tɔɲɔgɔnw bɛ ladamu dɔ d'a ma o fana ye kalan dɔ ye hali den musomanin fɔlɔ ni a sigira nɛgɛkɔrɔ muso o cɛ o bɛɛ dɔ bɛ sigi bɛɛ kɔrɔ n'o ka kɔrɔ ni aw bɛɛ ye o fana kun ye école dɔ de ye musomanin mana sigi nɛgɛkɔrɔ min bɛ sigi a kɔrɔ o de bɛ musoya cogoyaw f'a ye i kɛra muso ye sisan i kan ka sɔnni ma i man kan ka sɔnni ma cɛ fana min bɛ sigi a kɔrɔ n'o ka kɔrɔ n'a ye o fana b'a fɔ a ye i kɛra cɛ ye i man kan ka i da don kuma bɛɛ la i man kan ka ko bɛɛ k'i kungo ye nka i ka kan ka se i yɛrɛ kɔrɔ i ka kan k'i cɛsiri o bɛɛ tun ye école de ye n'an ko ma ko éducation traditionnelle donc nin bɛɛ ye école ye nin bɛɛ ye ladamu de ye an kun nana de ka na muso jɔyɔrɔ fɔ ladamu cogoya ni dɔnniya ɲini cogo kan n'o ye éducation ye conférence in thème de kun ye le rôle de la femme dans le processus de la refondation de l'éducation au Mali muso jɔyɔrɔ Mali kura jɔli u bolodali la ladamu sira kan. O hakili n'a to a y'a ka ɲinan 8 marisi kɛ tan wa? Awɔ. San dɔ la an b'a dɔn dunun ni baaraw de bɛ fɔ ka caya. Ɲinan 8 marisi anw y'an sigi k'an miiri anw y'a ye Ala y'an sɔn ɲɛmɔgɔ dɔ la min ka hami belebele ye kalanko ɲɛli ye barisa ɲinan san ni madame la ministre ka cɛsiri kun tɛ examen kun tɛ kɛ san bɛɛ kɛra ka kalan kɛ ni examen ma kɛ dun baara bɛɛ ma tiɲɛ o tɛ i b'a fɔ i ye binjalan dalajɛ ka essence ta e mago bɛ bin min yɛrɛ la n'a bɛ n'i bɔ kɔngɔ la e y'o bin dalajɛ ka essence ni alimɛti ta ka na tasuma dɔw la madame de ye Mali kisi o bin o jenini ma an balo bin n'o ye kalan ye barisa jamana ka ɲɛtaga ye kalan de ye madame la ministre min y'an kisi o ma anw fana ye nin boloda an ko an t'an ta kɛ jemefɔ ni balafɔ ye ɲina anw bɛ muso jɔyɔrɔ yira kalanko kɔnɔ barisa madame la ministre y'a yira k'a fɔ ko kalanko ko muso de bɛ se k'a dilan ale kɛra o misali ye anw ko o kuma la anw b'o tɔ sɛmɛntiya diɲɛ ko ye an y'a ta k'a kɛ an ka marraine ye yaasa diɲɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ a ye min kɛ n'an denw sera ka examen kɛ a o kosɔn an b'a yira halisa ko muso jɔyɔrɔ ka bon o kosɔn nin ko in bɛɛ kɛra madame la ministre de ka yamaruya ni a ka bonya kɔnɔ ale de kun y'an ka denba ye an y'a ko bɛɛ ta k'a di ale de ma wa a y'an jaabi barisa a ko k'a diyara ye a bɛnn'a ma a y'an dɛmɛ n'a seko n'a damayira bɛɛ ye a ye Mali dɛmɛ cogoya min na a ye anw yɛrɛ dɛmɛ ten yaasa an ka se ka musow jɔyɔrɔ yira u la kalanko la denmisɛnninw ka sabatili la jamana ka taga ɲɛ la n'i ko kalan dɔrɔn i ko jamana ka taga ɲɛ. O b'a yira k'a fɔ ɲinan maa bɛ se k'i jigi da ɲinan kalanko sabatili kan kosɛbɛ. Ni Ala sɔnn'a ma ka an to nin sira kan ni bɛɛ y'a faamuya ni nin minisiri in tora an kunna Mali kalanko ni Ala sɔnn'a ma a tɛ tiɲɛ tugun barisa ale mago de don ale ko ko kalanko ye ale kungo de ye ale ɲɛsinnen bɛ o de ma a y'a prévu yira n'o ye examen kɛli ye ka se ka gɛlɛya wuli k'a bɔ Mali kalanko la o tuma la Mali kalanko ɲinanama a ɲɛli ni Ala sɔnn'a ma o siga tɛ anw na ni madame la ministre tora ye o siga foyi tɛ an na Ala ka diɲɛ kɔnɔ. Ne ka taa se san wɛrɛ 8 marisi ma kumakan laban ani dɔwɔlɔn jumɛn b'i bolo. Yanni ka se san wɛrɛ 8 marisi ma ne b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ ka kalanko k'i ka hami ye bɛɛ ka kalanko bila
i ka kɛwale kɔnɔ bɛɛ k'i cɛsiri kalanko bɛ ɲɛ cogoya min na k'a kɛ i ka haminanko ye k'a kɛ i ka tagabolo ɲuman ye k'a kɛ i ka laɲini ye n'o kɛra yan'an bɛ se 2023 8 mars ma o b'a sɔrɔ Mali kalanko ɲɛna denmansa bɛ nisɔndiyara n'o kɛra musow yɛrɛ o 8 mars bɛ diya ka tɛmɛ ɲinan ta kan barisa ni denw taara ɲɛ dɔrɔn muso de taara ɲɛ a bɛ fɛn fɛn Mali la yan ko musojuguden mɔgɔ si m'a mɛn fɔlɔ ko cɛjuguden dɛ ni den ma ɲɛ dɔrɔn k'a ba de man ɲi ko musojuguden tɛ kɛ foyi ye o kuma la musow kɛrɛnkɛrɛnnenya na an k'an cɛsiri n'o tɛ muso ni cɛ bɛɛ de jɛ ye den ye mais anw de tɔgɔ bɛ den kan den ye ba de ye anw de bɛ kɔnɔbara doni kalo 9 ni tile 21 kalo 9 ni tile 15 ka tila tuguni ka den wolo n'an y'a wolo a doni b'an kun fo san 6 den b'a ba kɛrɛfɛ fo san 6 o tuma la ni den ka surun mɔgɔ la cɛ ni muso la den ka surun ba de la o tuma la musow an k'an cɛsiri an ka misaliya ɲumanw di an denw ma an k'an denw mara ka ɲa an ka kalan yira an denw na an ka dɔnniya ɲini yira an denw na an k'a yir'u la fosi tɛ dɔnniya ɲini bɔ mɔgɔninfin n'i donna ko o ko la ni dɔnniya dɔɔni b'i la i bɛ se k'i bɔ o sɔrɔ nka n'i donna ko la ka sɔrɔ i bɛ dibi la n'o ye kalanbaliya ye i bɔda t'i bolo dɛ barisa i tɛ se ka da ye mɔgɔ si t'i to dibi la ka da ye an ka o yira denmisɛnninw na ko kalan ye ka bila yeelen na de ye kalanbaliya ye ka to dibi la an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ an k'an seko n'an damayira kɛ an denw kana to dibi la yaasa u ka bɔda sɔrɔ diɲɛnatigɛ kɔnɔ ala ka diɲɛnatigɛ ko ɲuman di an n'an denw bɛɛ ma. Ne tɔgɔ ye Alpha Mahaman ne ye directeur d'académie de Kalabankɔrɔ. An bɛ kɛnɛ kan yala kan sɔrɔ jumɛn. Kɛɲɛ ɲuman de don parce que kɛɲɛ min de don an kana Mali jɔ Mali bɛ dɛgɛ min ban an ka mago b'a la donc muso ninnu vraiment an da foli bɛ yen u kan k'u fo an discutera et vraiment an tombera d'accord que an bɛɛ k'a fo ko an bɛ ɲɔgɔn minɛ ka Mali bɔ dingɛ la inchallah Mali bɛ bɔ dingɛ la. Ne baw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko baw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. n balimaw ne bɛ deli k'a fɔ kumaso in kɔnɔ ko ɲaman terijugu o ye Kilimanjaro ye Lafiyabugu ɲaman de ɲɛsinnen bɛ anw ka silamɛsuw ma ɲaman in kɔni an dɛsɛra la a bɛ san 10 san 15 bɔ waati dɔ la a tun cɛra anw yɛrɛ taara ka taa ɲininkali kɛ a fɔra ko 900,000 ani 500,000 kamiyɔn k'a cɛ su ni tile su yɛrɛ bɔra la ka da ka kamiyɔn ye maa dɔw faga Sɛbɛdenkɔrɔ sira kan a tun cɛra k'a ban pewu nka nin ɲaman in ne ma da la nin tɛ ala kɛlɛ ye alamusa anw sera yen ka ɲaman in k'a lahalaya lajɛ yanni samiya ka don ji ka na nin kan tugun maa caman bɛ sangaso kɔnɔ ɲaman in kɛrɛfɛla la a caman bɔra yen dɛ a caman bɔra luwanse la yen dɛ ala ni kasa hali dibi feerela minnu tun bɛ dibi feere yen u tun ka to yen kɛ maa de b'u ka dibi san aw ni ɲaman cɛ a tɛ mɛtiri 30 bɔ jɔn bɛ taa aw ka dibi san anw kɔni taara ka taa ɲininkali kɛ an bɔlamusow n'an denmuso minnu bɛ nin ɲaman cɛ la ja u bɛ nafa de sɔrɔ a la bidɔnw bɛ ko k'u feere bɔrɔw ani manaw an ka fara ɲɔgɔn kan an y'an ka kuma galamani tɛngu ka munumunu ɲaman in yɔrɔ la fo fitirida an k'u lamɛn. Balimamuso wulada in na an filɛ nin ye Lafiyabugu ɲamantonba la an bɛ a kuruba kɔnɔ e tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Asiran Tangara. Asan Tangara aw filɛ nin ye jago bidɔnw ni fɛnw ɲaman in nafa b'a la. Nafa b'a la ne kɔni bɛ nin san n bɛ taa ko n b'a feere n bɛ n ka dahirimɛ sɔrɔ a la. E yɛrɛ bolo ɲaman in ka cɛ ka ban pewu pewu wa yala cogo fɛɛrɛ jumɛn kan ka kan. Fɛɛrɛ min bɛ kɛ kan kan an kɔni ta ye n'an kɔni ɲini sɔrɔ an b'o san k'an mago ɲɛna hali bi an bɛ faamaw ɲini n'u y'an dɛmɛ a ka d'an ye n'u y'an dɛmɛ ka bolomaminɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini aw ye mun tɛ nin a ka d'an ye min tɛ nin kɔlɔlɔ tɛ nin na kɔlɔlɔ t'a la ɲama dɔɔni min b'a la o de ye nin an bɛ nin de sɔrɔ a la. Balimamuso an b'i fo an ɲambala yɛrɛ bɛ ka jago bidɔn kɛ bɔrɔw kɔnɔ ɲamanton in na e ye nafa jumɛn sɔrɔ a la. Ne ye nafa sɔrɔ a la dɛ parce que Lafiyabugu ɲamanton in Lafiyabugu ɲamanton in a ka cɛ ka d'an ye mais n'a cɛra baara kɛ o ka d'an ye parce que n'a cɛra ka ban pewu pewu ni baara continue na o ka d'an ye parce que an dahirimɛ de b'a la nafa tɛ jago la foyi t'a sɔrɔ an bɛna yan k'an sutura k'an denw bɔ nɔgɔ la. Aw bɛ dɔ sɔrɔ. An bɛ dɔ sɔrɔ. I n'a fɔ bidɔn filɛ nin ye i bolo jago bidɔn. An bɛ nin feere. Joli. 4 tan 7 tan n b'a feere k'an dahirimɛ sɔrɔ a la an b'an ka tɔnw sara a la. Aw bɛna kabiri sɔgɔma de. An bɛna kabi su 4 heures. Walayi. Aw tɛ siran. Ni siran tɛ a ma gwa i kɔ de. An b'a dɔn dugu kan cogo min na balo yɛrɛ a tɛ se ka sa. Jamu duman. Siribe. Siribe an b'i fo. Balimamuso an b'i fo ayiwa an ye Siribemuso fana an bɔra o ɲininkala sisan an ɲɛ bɛ fana na bɔrɔ b'e bolo nafa jumɛn de bɛ ɲaman in na Lafiyabugu ɲamanton. Ayo nafa dɔɔni b'a la parce que adamaden ne b'i sutura yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ i bɛ se k'a fɔ nafa b'a la ne kɔni bolo n ka don ɲaman in la n k'a tuma ka fisa n ye n ka garibuya kɛ n yɛrɛ kɔni
garibuya ni amandi ye yere fefe me ito ni jom ne to sunko kampo e bozoy aywa bisaka ke ni otente bosoy awo yango ni bamako kwani aba fo me ye bosoy ni otente bosoy ibi ka nyama ni to mo iba fere iba don fianla ay ni de umbetado angwa ni biya mena obena ka anyini ga kamni nyama mbi bonkanila ambe nyama to mala obena nyini gali ke nyini gali tengwala abe mun soro abe ni soro amba be fola o sisa ni aforo ka wele kan bla fama ebe mun fo ne wele kan min bla fama ni fama ya menu ya andeme akada hal ni sini nu ya andeme ka fo anga nyama bila na ye deme soro min ba ambo nyama lambe bol parce que butel fera mbi sentige abi i bolotige la hali mana tomoto lamu bi bolotige kololo ko ni bala mais mogati i balo fembele sa fen iwa ko mo wantado aywa o ko ni mi ya sutura lambe yandi ambi ya ma anya dire sutura odela ambi fo aywa amina se ambalo muso vraiment ngolo muso inula anya bela ifarambe ka fendo tomoto ni jumenye la fe bugu nyamantona nete se bona kana ko non il se bona kana bise muno foke ay ha ay nete se ibe mule to mon ka firinna mana awo abesa iba ki ga musaka ye awo alapsa ebe siya wati jume ebe wuli wati jume kasi munu be wuli katara la an kwani misini mana sel da an kwani bena no te do bena ma fo fitri tuma do fo fitri aw bita so awo iya na fa chaman soro ni na de awani chaman soro kada ka bo sutura la soro awo amba soro yere de eto ne to ga farmata jamduma Tembo ambi fo ito ni jam sanogo mo lamin eye district barakilay district ga bulu fam ko voiri no ma ede be la fi abugo nyamanton ede responsable voilà nto lo fene ale jigina ko awo depuis 2002 on a créé ça Abraham Kouri voilà de Abraham Kouri ay en créé ka ga nyama mbore anga molimbe ko bentases ha nyama mbore anga sabale mejo uto tu bere ga nyama molu kono nyama tebo dimbara jigina ama kesu flamme sabay won unu na nyama kuna ruwa ga kublewa pre nyama na bo antoro kono musa marani ibe ga ta la hinala ko afara ko molu ko joko bala ko parce que population ga pe créer ko nyama ka cha kare kono bon mo jonno na bala wona na nini jawo aso kene ga ozone ngo préparer et tu vois ozone ngo préparer là ozone nana madre mana ozone bolo vori ga matériel n'a pas bé ozone a bé occupé là où nous sommes ozone a rega matériel bé tien un matériel nous fait du mat là ga fait bé tien ou desera mais jusqu'au présent me ga ndebure ga tumo ko mais ici ça comme ni nyama tomba la a korilendo camion be la tawati jube sani samia kasi bon sali nga chef mbe ko dans 2 semaines semaine fla kono semaine savana na damne yan samia ga damne ko fulu la ozone ni e député korodo Musa Jara ani ndula anana we schéma do yira ko foka mobili joyoro be kala ka fleur jardin ni fengo kala ko femina kana tadro ko kata ko nyama be doya utese we ga ozone mo ko kesu ni sigi do ko hawo bo otro mena aga cha kesu kele me charger ou bien flabe charger ou bien ça va charger kesu de fleni kesu nous sur le fleni ou bien kesu flabe si ça camion me doya ndia camion ne veut doya ça ni nyama me che machine ku ngutabo parce que pas le kesu si o do hawo no bo otro du mata kesu ma kesu flabe bien ça va sigi ça ni kesu kelen tara ou bien ga flata to kelen sigi me to o flabe meta bon alors le cas c'est ngana no le ça prend du temps ou c'est blé pour mi ozone yele na kunfu ma ozone na nefa ere bulu ni nyama mbise ka che yani samia ka do si le champ ni jikiran ka mainde si le champ ni mbise ka che alnu adam na shuna ni mam che ka bampeu on ko $500 et commerçant bado ya blakache 905 millions bon nyama kila ka jamatu sali ni kuma do afukiye politique mo ou na fiki et politique mo ni fola mamandi mali ko ça quand la vérité dro ibe mangoya ozone na kunfu ma ozone na ni rete malo ka jamana were mo wele kana angal no che wallahi amula ga bu nunu bena ni matériel mo yana tu matériel croissant ka di voiri ma utu tache kamoko taba wallahi baraka di malien wallahi baraka di malien nem fla ne nga dema e tongo kana si kasala ibe sia te sia ne be 20h mo la be le no la o sia o mo ko fla o mo garantie de di awma ya sanya mai kasa yere ni bana di flo kan ni ndama sa te ga ke no me dama kas ni me dama teni me dama si ante te ga di no te ga no te di ana le be jigi e be mun soro ni sarate ni sarate fi ga no sa e be mun soro c'est pas possible ça c'est ala kali mo no mete ma ni bu ni ndantala ala o yere ari nana po e ma ni voilà e ba yere nyamala voilà ni kumare ni yere akumare
sa intara mun fo to mi wele kan jumɛn yɛrɛ b'e bolo ani ka kuma kuncɛ kuma fama wala ko nyemana ne yɛrɛ kɔni ne depuis 86 ne bɛ baara in na kabiri voiri bɛ voiri kɔrɔ yɔrɔ la voiri kɔrɔ ne bi depuis 86 ne bɛ dɛmɛ kɛ voiri ka voiri occupé o kɛ n'o tɛ ozone dɛsɛra complètement alu yɛrɛ ka mɔgɔw y'a fɔ ne yan bi ozone mɔgɔw k'u ka contrat casselen ko contrat tɛna renouveler bilen ni fanga bɛ min kɛ k'o kɛ ka mairie occupé ka mɔgɔw ta ɲama ka cɛ u ka politique ko bɔ ɲamancɛ la politique tɛ ɲama cɛ disons wari de bɛ bɔ k'a cɛ ka matériel san mais a politique a tɛ cɛ ala jɛgɛ politique nana nin bɛɛ ozone dɛsɛra ko ozone an y'a mɛn ko usine dɔw kan ka installer minnu bɛ ɲama transformer nin bɛɛ fɔra a mɛnna mais dɔ kɛra jajiri fasa la an ye dɔ k'a la ɲama in tɛ ban mun ka ban an bɛ fo a tɛ b'a politique kala k'a ɲɛgɛn chéri ya makɔrɔni ka di dɛ Ni ye macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingo sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma anandan kadi anama kerebete awo Pasta Roma nantan kadi anama kerebete ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko aw kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ ngalon na tun n'aw mana ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko aw kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana nafa tɛ ngalon na tun n'aw mana balimaw an ka mɔgɔ kalannenw baasilaw ni ani gindow ko kuranɛ bɛ kalan yɔrɔ yɔrɔ ala ka hɛrɛ bɛ jigin yen de kuranɛ bɛ kalan yɔrɔ yɔrɔ o kɛra i b'a fɔ ko bunkɛri de bɛ yen yɔrɔ la ala bɛ yen yɔrɔ la kanan de kuranɛ jigin bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ bon ekɔliso kura don kabala dimasi arajo ɲɛtaa yɛrɛ kɔni an ka maa bɛɛ tun bɛ yen fo ne ka taa a promotion wolonwulanan k'o bɔ o promotion yɛrɛ tɔgɔ dara ne yɛrɛ terikɛ den na n'o ye Baɲame ka Ablaye Koyita ye ale tun bɛ kɛnɛ kan Basila tun bɛ yen Fode Tunkara tun bɛ yen ci mun bɔra o kɛnɛ kan an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o fana lamɛn. طيب الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونشكر